قال يا رسول الله إن الدنيا أدبرت عني وتولت. قال له فأين أنت من صلاة الملائكة وتسبيح الخلائق وبه يرزقون. Cɛ nana kira ma ko i k'a dɔn ala kira k'i k'a dɔn diɲɛ y'a kɔ donna diɲɛ ko donna n na. B'a fɔ ko ni ma adamaden b'a fɔ ko diɲɛ ko donna a la garisɛgɛ n'o dɔgɔyara dawula min b'a la n'o banna ɛɛ bonya min b'a kan n'o dɔgɔyara a mana bɔ yɔrɔ a tun bɛ bonya yɔrɔ min dɔgɔya de b'a sɔrɔ yen dawula tun b'a la yɔrɔ min dɔgɔyama b'a sɔrɔ yen garisɛgɛ tɛ bɔ a cogo la u b'a fɔ mɔgɔw b'a u b'a fɔ de la ko diɲɛ diɲɛ ko donna n na k'a dun y'i kɔ don k'a bolila koyi a ye nin fɔ alakira ye ɛ alakira ko a ma cɛ ma a ko mɛlɛkɛw bɛ salatu min kɛ e n'o bɛ cogo di i t'o yɔrɔ dɔn wa danfɛnw ka subahanallahi fɔ i t'o yɔrɔ dɔn wa danfɛnw n b'a f'i ye ala ko suratul isra'i kɔnɔ a ko wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum a ko a ma wuli diɲɛ foyi den kelen na fɛn ɲɛnama na dandanfɛn na damafɛn na fɛn min n'a bɛ i fofo a disi kan fɛn min n'a bɛ pan a kaman na fɛn min bɛ taama a sen fila ni sen naani kan fɛn min jɔlen bɛ yɔrɔnin kelen a fɛn o fɛn bɛ yen danfɛn na a bɛɛ lajɛlen bɛ Alahu taala saniya ka Ala tanu o de wa in min shay'in a ma wuli diɲɛ foyi den kelen na illa yusabbihu f'i k'a sɔrɔ bɛ subahanallahi fɔ kɛ bihamdihi ni Ala tanu ye subahanallahi ni alhamdulilayi de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a ko walakin la tafqahuna tasbihahum nka sa aw tɛ u bɛ subahanallahi min fɔ aw t'a faamuya Ala ye nin de fɔ an ye parce que a bɛ ka fɔ kan min na o tɛ ka kan ye a bɛ ka fɔ lahala min kan o tɛ ka lahala dɔnta ye jɔnni b'o dɔn ala jɔn ɲuman kelen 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 dɔw bɛ yen olu bɛ baganw ka kan mɛn hali kogo bɛ kuma min fɔ u b'a mɛn u bɛ yiri ka kuma mɛn ala jɔn tuma ala y'o de fɔ a ko fɛn fɛn o fɛn bɛ yen danfɛn na a bɛ ala saniya k'a tanu ni ni min filɛ nin ye ka ala saniya k'a tanu o de fɔra ala kira iza jaa nasrullahi kɔnɔ a ko fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba nin sura in jiginnen ani kira fatuli cɛ tile 81 ni tile kelen de b'o ni ɲɔgɔn cɛ ala kira sanga ni wagati bɛɛ n'i y'a ye subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi n'i y'a ye dɔrɔn subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi saniya bɛ ala ye ne bɛ ni ala ka tanu de ye n bɛ yafa ɲini ala fɛ n bɛ tila ka tuubi ka taa ala ma tile 81 in kɔnɔ nin de b'a da tuma bɛɛ a ma yɛlɛ fo ka taa se ala ma kira ko cɛ ma n bɛ nin min fɔ nin fɔra ka kɔn bi don ka fɔ kungo sogo bɛ kungo kɔnɔ a b'o de fɔ sogo bɛ yen dantamafɛnw don u tɛ se ka boli ka taa ka wara dan u tɛ se ka boli ka taa foyi dan n'u bɛna u da u bɛ hiriju dɔw de kalan o b'u ni ala cɛ n'u y'o kɛ ɲininikɛla si t'u ye k'u t'o kɔnɔ fo n'u ɲinɛn'o kɔ n'u ɲinɛn'o kɔ u bɛ labila bon o garisɛgɛ o minnu bɛ yen sa ala kira y'o de fɔ cɛ ye a ko mɛlɛkɛw bɛ salatu min kɛ ani danfɛnw ka subahanallahi fɔ ko yala k'e t'o yɔrɔ dɔn wa a ko danfɛnw bɛ garisɛgɛ sɔrɔ ni subahanallahi min ye cɛ ko ko ne m'o dɔn ala kira ko a ma a ko qul inda tulu'i al-fajri subhanallah wa bihamdihi subhanallahi al-azim astaghfirullah subhanallah wa bihamdihi subhanallahi al-azim astaghfirullah subhanallah wa bihamdihi subhanallahi al-azim astaghfirullah k'a ka nin fɔ kira nin de fɔ cɛ k'a k'a fɔ mi'ata marra siɲɛ 100 a ye nin fɔ sidina umaru denkɛ abudulayi de bɛ k'a lakali kira ko cɛ ma k'a ka nin fɔ ko n'a ye nin kɛ fajiri kɛnɛ ci tuma o de fɔra a ye dɛ e min b'i da ka sunɔgɔ fo ka taa tile bɔ i dalen la i tɛ wuli fajiri kɛnɛ ci tuma i tɛ wuli fajiri seli tuma o tuma e ɲin tɛna kɛ nin na salabagatɔ ɲin tɛ diɲɛ la i niyɔrɔ tɛ lahara n bɛ segin a kan subhanallahi wa bihamdihi Subhanallahi alazimi astaghfirullah. Kira ko k'a ka nin fɔ siɲɛ 100. Ko n'o kɛra, a ko ta'tika dunya saghiratan. A ko n'i ye nin kɛ, diɲɛ bɛ n'i ma a kuma dɔgɔyali ma, n'a se t'a la, sababu bɛ Ala bolo, ale de bɛ garisɛgɛ kun si. Yɔrɔ la Ala kira b'a dɔn sallallahu alaihi wasallam. O de kosɔn a ko cɛ ma k'a k'a fɔ subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Minnu bɛ yen ni sɛbɛnni ka nɔgɔ u ma, n'u ko k'olu b'a fɛ k'a sɛbɛn tubabukan na, komi halisa an bɛ ka nin min fɔ, sɛbɛnnikɛlaw bɛ yen, u bɛna a sɛbɛn, an bɛ taa di u ma k'a traduit ka kɛ français ye, k'a sɛbɛn latin na français la. An b'o min fɔ, an b'a kɛ, nka sa mɔgɔ dɔw la, fɛn dɔw bɛ tarder, mɔgɔw ka taa ni ka segin bɛ caya nɔfɛ. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazimi astaghfirullah. Nin de bɛ danfɛnw bɛ nin de fɔ u ka kan na. Kɔnɔ bɛ nin de fɔ, a bɛ garisɛgɛ sɔrɔ nin de ye. Kungosogo bɛ nin de fɔ, a bɛ garisɛgɛ sɔrɔ nin de ye. Ntigiɲɛ bɛ nin de fɔ, a bɛ garisɛgɛ sɔrɔ nin de ye. Bɔbaga bɛ nin de fɔ, a bɛ garisɛgɛ sɔrɔ nin de ye. Yiri jɔlen bɛ nin de fɔ, ji min bɛ kɛ k'a la nɛɛma ka ɲɛnamaya don a la, a bɛ sɔrɔ nin de ye. Ala kira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko kira a ye cɛ bila k'o k'a kɛ, k'a k'a kɛ siɲɛ 100, ko n'a bɛ to k'o kɛ fajiri kɛnɛ ci tuma, fajiri kɛnɛ ci tuma, maana salatu wele tuma, ko n'a b'a kɛ, ko diɲɛ bɛna a ma, a diyara ye diɲɛ ye, a ma diya diɲɛ ye, a kuma dɔgɔyali bɛna a ma. Ta'tika dunya saghiratan. Nin fɔlen, fawalla rajulu, cɛ y'i kɔ don, a taara. Famakasa, a ye wagati kɛ a ma na kira ma. Summa aada, don dɔ la a seginna ka na. Faqala, cɛ nana, a ko ya rasulallah, ya Ala ka kira, laqad aqbalat alayya dunya fama adri ayna adawha. Ko Ala kira, diɲɛ y'i ɲɛsin ne ma sisan, i bɛ ɲɛsin min dɔn, ne yɛrɛ t'a dɔn n ka kan k'a bila yɔrɔ min na. Maana n ye sɔrɔ kɛ sisan, sɔrɔ cayara wagati kunkurunin kɔnɔ. Garisɛgɛ bɛ Ala de bolo, n'a bɛ maa sɔn, Ala bɛ maa sɔn suko ni dugusɛjɛ cɛ, ka bɔ sɔgɔma sani ka tile bɛn, a b'i sɔn. Sababu b'ale de bolo, n'a y'a sababu nati dɔrɔn, a banna. Ni rawahul khatib, ni hadisa khatibu ye hadisa in mafila, Seydina Umaru denkɛ Abdulahi de ye hadisa in lakali. N ka segin a kan aw ye. Cɛ dɔ nana Ala kira ma sallallahu alaihi wasallam, a ko Ala ka kira, i k'a dɔn diɲɛ y'a kɔ don ne la, a bolila ka bɔ n ma, n ka gɛnni t'a sɔrɔ, a tɛ k'i kɔfilɛ n na sanko hɛrɛ ka se n ma. Maana diɲɛ tɛ boli n'a sen fila ye o, garisɛgɛ de bɛ ko don e la. I sigilen b'i nɔrɔ garisɛgɛ, i tun bɛ fɛn sɔrɔ yɔrɔ min, n'Ala ko ko k'a bali sisan, i bɛ sɔrɔ min na, a bɛ tigɛ. O cɛ nana o de fɔ Ala kira ye. Kira ko a ma, a ko o tuma mɛlɛkɛw bɛ salatu min kɛ o, e t'o kalama wa? Danfɛnw bɛ subahanallahi fɔ min kɛ o, e t'o yɔrɔ dɔn wa? N ko o subahanallahi fɔ de b'a to ni danfɛnw bɛ garisɛgɛ sɔrɔ n'o ye. Kuma lamɛn dɛ, a ko wa bihi yurzaquna, danfɛnw bɛ garisɛgɛ sɔrɔ n'o de ye. Kira ko qul inda tulu'il fajri, ni fajiri kɛnɛ bɛna ci wagati min, a fɔ salatu la bɛ salatu wele, o tuma ni yɛrɛ ɲuman yɛrɛ ye salatu mana wele, ni yɔrɔ dɔw ka salatu ka teli, dɔw ta ka suma. Salatu fɔlɔ n'a sɔrɔ e bɛ seli misiri min na, n'olu ka salatu ka suma, minnu ta ka teli, n'i y'olu ta mɛn, parce que lɛri 3 de dira Ala kira ma lɛri bɛɛ la, fo n'a kɛra fitiri kelen ye, o kɔni ni tile binna dɔrɔn a banna. Minnu ta ka teli, n'i y'olu ka salatu fɔ ka mɛn, i b'a nin ta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Saniya bɛ Ala ye ni Ala tanu ye, saniya bɛ Ala ye masa min ka bon, ne bɛ yafa ɲini Ala fɛ. I bɛ nin siɲɛ 100 kɛ. N'a y'i diya, n'i ye salatu fɔlɔtigiw ta mɛn, i b'i ka rakatal fajiri seli k'i ta in k'o kɔnɔ. Rakatal fajiri ni fajiri cɛ, o ye dugawu jaabi lɛriba de ye. Dɔw bɛ yen, n'u ye rakatal fajiri seli ka tila, sani k'a to fajiri seli ka jɔ, o bɛ ya azizu ya azizu, o b'a siɲɛ 100, dɔw b'a siɲɛ 41 kɛ. N'i b'o siɲɛ 41 kɛ fajiri ni fɛn cɛ, fajiri ni rakatal fajiri ni fajiri selili cɛ, n'i bɛ nin siɲɛ 41 walima 100 kɛ, Alahu taala de bɛ bonya da i kan sanga ni wagati bɛɛ, maa se k'i dɔgɔya, sanga ni wagati bɛɛ bonya dalen b'i kan. Nka sa sariti ye dɛ, rakatal fajiri mana seli, sani ka fajiri seli, a bɛ k'o de kɔnɔ. I y'a faamu, nin de subahanallahi min filɛ, u b'a fɔ ko salatul tasbihul khalaiq. Nin subahanallahi de danfɛnw ka subahanallahi fɔ, garisɛgɛ bɛ sɔrɔ nin de ye. Kira de y'a, ale de y'a fɔ. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. N dun b'a f'i ye, maa tɛ se ka ko ɲɛf'i ye komi a dugulen cogo wa. Dugulen ye ala kira ye. A ye nin fɔ cɛ ye min kɛ, cɛ taara, cɛ tora a kan. Minnu bɛ ala kira fɛ nɔfɛ, n'u bɛ ala kira ɲininka, olu bɛ diinɛ fɛ. Hali bi anw yɛrɛ fɛ, denmisɛnw bɛ yen minnu bɛ diinɛ fɛ, u bɛ diinɛ ɲɛɲini, u b'a ɲɛ dɔn, u bɛ se ka soli ka taa fajiri la, u bɛ taa misiri la. Olu ka o de ka ca. O minnu bɛ yen, fajiri fajiri, maa t'a fɔ ko yala ko fajiri b'olu na. Ni kira ko a ma ko ni fajiri kɛnɛ cira, a ko fajiri kɛnɛ mana ci, n'a sɔrɔ a ka salatu tɛ wele joona, ni fajiri kɛnɛ cira, i b'a daminɛ subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. A tɛ cɛ seginna ka na, a ko ala kira ko diɲɛ y'a ɲɛsin ma, hali n t'a dɔn n b'a bila yɔrɔ min. Maana ko cayara a bolo kojugu. Ma nin ye nin ye. N ko ɲininkali min bɛ yen, n bɛna o de fɔ. Dɔ ko n ma, dɔ ye ɲininkali kɛ ko salat tasbihi min bɛ seli an fɛ, Diko y'a fɔ, Basidi Hayidara y'a fɔ, u y'a mɛn radio islamique in na. Bari ala kira de y'a di a binakɛ Abasi ma o salat tasbihi: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. A bɛ bɛn arakan 4 bɛ bɛn 300 de ma. Arakan kelen o arakan kelen, 75 duuru, 75 fila, o ye 150 ye. Fila wɛrɛ, 150, 150 sigiyɔrɔma fila, o ye 300 ye. Salat tasbih, ala kira de y'a di a binakɛ Abasi ma. A y'a di Abasi ma tuma min, a ko n binakɛ, na n ka sokɔnɔ fɛn d'i ma, fɛn min ni fa bɛ bakiliya n'a t'a di den jugu ma, fɛn min n'i y'a kɛ, i ka jurumu ncinin n'a belebele, i ye min kɛ jama nɔfɛ ani i ye min kɛ i kelen na, i y'i tugu ka min kɛ ani i porokotora ka min kɛ, jurumuba ani jurumu ncinin, min b'a bɛɛ lajɛlen yafa. I ye min kɛ dogo la ani i ye min kɛ kɛnɛ kan, i ye min kɛ sufɛ ani i ye jurumu min kɛ tile, min b'a bɛɛ yafa. A ko n binakɛ, na n k'o d'i ma. A ko a binakɛ in ye Abasi de ye. Abasi ni ala kira fa, u bɛ fa la. A ko bala, k'o di yan. Abasi sɔnna ala kira ye. Badiri kɛlɛ kɛlen, o ye Abasi minɛ. A don ale bɛ taa Badiri kɛlɛ la tuma min, a bɛ kafiriw nɔfɛ, a ye kɛlɛ balo. Maa minnu ye layidu ta k'u bɛ kɛlɛ balo, ale b'o la. O y'a minɛ. A nana se a minɛnen ɲɛnama minɛ na ko ka kumabɔli wari sara. Kumabɔli wari sara yɔrɔ de la sa, ala bɛna Abasi kana yen de. Ala kɛra ye wari dɔ fɔ k'a k'o sara a yɛrɛ tɔgɔ la. A binakɛ den dɔ tun b'a nɔfɛ, a den, a dɔgɔ balimakɛ den dɔ tun b'a nɔfɛ, ka dɔ fɔ k'a k'o sara o tɔgɔ la. Dɔ wɛrɛ tun b'a nɔfɛ, a ye dɔ fɔ, Aqilu ani Nawfali, k'a ka ninnu ta sara. A ko ala kira ma sallallahu alaihi wasallam, a ko o tuma i b'a fɛ ni nin wari bɛ bɔra, i b'a fɛ ni mana taa Makan, n ka taa n jɔ Kuresiw da la ka taa geribuya kɛ sa wa? Ala kira ko ko ka taa geribuya kɛ. E bɛ se ka taa geribuya kɛ? E bɛ bɔ don min Makan, i ma Umul Fadili wele, o ye a muso ye, i mi karisa ba wele, an ba Masina wele, ka don so kɔnɔ ka da sɔgɔ, i ye datugu, hali yɛlɛ i y'a bɛɛ faga, i ye sanu bɔrɛ ma d'a ma. E m'a fɔ k'a ka nin sanu in minɛ, ko i taatɔ bɛ kɛlɛyɔrɔ la, ko taali bɛ kɛlɛyɔrɔ la, segin bɛ, seginbaliya bɛ. N'i ɲuman seginna, i bɛ sanu in sɔrɔ yan. N'i ma segin, ni fɛn y'i sɔrɔ, sanu in ye ani karisa ni karisa, e m'olu fɔ. A ko ala kira ma sallallahu alaihi wasallam ko jeli y'o fɔ e ye? Ne b'a di muso in ma tuma min, maa si tɛ yen. N b'a di muso in ma tuma min, maa si tɛ yen. Ala kira ko fɔ fɔ ala. A ko o tuma ko ala de y'a f'i ye wa? Ala kira ko ala de y'a fɔ. A ko n bɛna kɛ, a ko n balimakɛ den, n m'a dɔn i ka ko bɛ ala bolo ka se nin degré la. Ko dogolen k'o dɔn, ni n kun b'o dɔn, walahi n kun tɛ bɔ wa. Ne ko bi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadu rasulullah. A binakɛ in se a silamɛya nin cogo de la. O binakɛ kelen, ala kira y'o de sɔn bonya fɛn na, ka hɛrɛ k'a ye, ka nin fɛn in kɛrɛkɛrɛ n'a ye, n'o ye salatu tasbihi ye. A ko n bɛna d'i ma, n'i bɛ se su o su a kɛ, n'i ma se o la, a kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen, n'i ma se o la, a kɛ san kɔnɔ, n'i ma se o la, a k'i si kɔnɔ siɲɛ kelen. N ye min fɔ, ala b'i ka jurumu bɛɛ yafa. A ko ye jumɛn ye? A ko subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Komi ni mɔgɔ bɛ kuma fɔ maa ye, n'i ko sisan karisa, i b'a fɔ ko ani karisa ani karisa ani karisa, o ye waawu ye. O de y'a to n'u b'a fɔ i ye, a sɛbɛn, i b'a fɔ ko subhanallah, o ye dɔ ye, walhamdulillahi waaw bɛ na wa la ilaha illallah allahu akbar. N'o tɛ n'i b'a seli kɛ i b'a fɔ subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar, i tɛ waaw fara a kan. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Parce que don min n'ala kira b'a lakali maaw ye, a nana suratul kahfi de kɔnɔ, a ko almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu as-salihatu khayrun inda rabbika thawaban wa khayrun amalan. A ko nafolo caman ani denkɛ ni denmuso caman, a ko ye diɲɛ ɲɛnamaya kuntagala surunni masiri de ye, masirinin don. Don dɔ la i bɛna masiri in bɔ k'a bila, masiri bɛ ta n'i bɛ taa kɔɲɔ la, seli la, i bɛ masiri ta. N'i bɔra yen, masiri yɛrɛ ye degun ye, don dɔ la i bɛna bɔ k'a bila. Wa diɲɛlatigɛ b'o cogo la, diɲɛ fɛn bɛɛ, a wari o, muso o, den o, nin bɛɛ ye masiri de ye. Don dɔ i bɛna masiri in bɔ k'a bila, masiri bɛ segin a tigi ma. A ko fɛn min bɛ yen sa, kuran nana n'a ye, a ko walbaqiyatu tolifɛnw wa salihatu minnu ka ɲi, maana n'i y'a kɛ a baraji tolen bɛ yen, foyi t'a ta ka bɔ yen, wa a dun ka ɲi, fɛn ɲuman de bɛ ala bɛ fɛn ɲuman de minɛ. O tuma ko khayrun inda rabbika thawaban, o de hɛrɛlen b'i ma yɔrɔ baraji la, wa khayrun amalan, o de hɛrɛlen bɛ maa kan k'i nata da fɛn min kan n'i tɛ fɔ a kɔ. O kosɔn komi kuranɛ tonnen don k'a fara ɲɔgɔn kan k'a di, ala kira de y'a walawala maaw ye, parce que a ko ten, ala y'o de fɔ a ye suratu nahali kɔnɔ, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Anw masa ye kuranɛ jigin ka t'i ma mun kosɔn? I ka faranfasiya kɛ maaw ye, ka fɛn bangew ye, fɛn min jiginn'u ma. Ale de nana ka na kuranɛ in kɔrɔ fɔ sa, ko n'i ma baqiyatu salihati dɔn, kira ko ma ko subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Komi fɛn kelen tɛ n'u faralen bɛ ɲɔgɔn kan, subhanallah ya dama ismul azam ye, alhamdulillah ya adama ismul azam ye, allahu akbar ya adama ismul azam ye, la ilaha illallah ya adama ismul azam ye, la hawla wala quwwata ya adama ismul azam ye. A nana nin cogo de la ka faranfasi. Misali, n'i b'a seli kɛ, i b'a fɔ dɔrɔn ko subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Dɔw yɛrɛ b'a dan subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar, dɔw b'a dan ye. A mana kɛ cogo o cogo, i tɛ fɔ a baraji kɔ. Min fɔra ala kira fɛ sallallahu alaihi wa sallam, i tɛ fɔ o baraji kɔ, ala b'o d'i ma. O tuma nin de nin cɛ kun ye nin ɲininkali kɛ k'o faranfasiya f'i ye. Malikaw ka seli, danfɛnw ka sumanlɛ fɔ min n'u bɛ garisɛgɛ sɔrɔ n'a ye, kira ko cɛ k'o de fɔ fajiri kɛnɛ cituma, ko n'a y'o kɛ ko diɲɛ b'i ɲɛsin a ma. O de ye subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazimi astaghfirullah, k'a ka nin kɛ siɲɛ 100. Tuma cɛ ye nin kɛ, wagati sera cɛ seginna ka na ko ala kira ma, a ko i ye min fɔ ko n y'a kɛ, ko diɲɛ y'i ɲɛsin ma, hali n t'a dɔn n b'a bila yɔrɔ min. Ni ka nin fɔ aw ye, ka nin gɛlɛya aw ma, ala m'an bɛnna sababa ma. O tɛmɛnen kɔ, Abi Musa Lashari, nin ye sahababa de ye. Abi Musa Lashari ka mɔgɔw ko ya ayuha alladhina amanu, min bɛ suratul maidati kɔnɔ, ya ayuha alladhina amanu man yartadid minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'imin dhalika fadlullah yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ko nin kuranɛ aya jiginna Abi Musa Lashari de ka mawla. Abi Musa Lashari sahababa kun don, sahaba ɲɛnama kun don. Qala Abi Musa Lashari ko qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ko ala kira ko, ala ma kisi ni nɛɛma jidira ma, man qala, ni maa min ko la hawla wala quwwata illa billah, ale ma tɛmɛ o kan koyi, la hawla wala quwwata illa billah, ko ni maa min y'o kalan mi'ata marra, siɲɛ 100, fi kulli yawmin, don o don n'i b'o kɛ, a ko lam yusibhu faqrun abadan, fantanya min bɛ adamaden ni ala cɛ tiɲɛ, o t'i sɔrɔ fiyewu. Don o don la hawla wala quwwata illa billah, a ma tɛmɛ yen kan koyi. Yɔrɔ n'i b'a lase, o de ye la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hadisaw kalancogo tɛ, lakalicogo tɛ kelen ye, bon matinu tɛ kelen ye. Matinu de ye u bɛ kuma min bɛ fɔ, o min bɛ fɔ nin na matinu na, nin ma tɛmɛ la hawla wala quwwata illa billahi, a ma tɛmɛ o kan. Ko kira ko ten, min y'a fɔ sahaba jɔnjɔn don, ninnu tɛ nkalon da ala la, ala bɛ maa minnu tanu, olu tɛ nkalon da ala la. Bon, lakali cogo dɔw la, o bɛ al-aliyyil azimi fara a kan. O fana bɛ yen, o ni nin tɛ cogo tɛ kelen ye. N'i ye hadisa min ye cogo min, i b'a fɔ mɔgɔw ye ka da o cogo de la. Nin ko ko kira ko n'i bɛ nin kɛ siɲɛ saba, siɲɛ 100 don o don, la hawla wala quwwata illa billah, don o don, a ko fantanya min bɛ adamaden ni Ala cɛ tiɲɛ, o t'i sɔrɔ fiyewu. Fantanya min bɛ adamaden ni Ala cɛ tiɲɛ, i ka i bɛ surafana min dun, o ka dɛsɛ i la, i ka dɛsɛ k'o sɔrɔ. Tilelafana min bɛ dun i fɛ, i ka dɛsɛ k'o sɔrɔ. I b'i yɛrɛ sutura ni fini min ye, i ka dɛsɛ k'o sɔrɔ. Ni ne ye fantanya min bɛ adamaden ni Ala cɛ tiɲɛ, n'o tɛ miliyɔn tɛ jɔn ni Ala cɛ o, adamaden ni Ala cɛ o, min bɛ Ala ni adamadenw cɛ, ni don min sera, a k'o balo d'i ma, a k'o wasa d'i ma. Ala kira ye min fɔ, a ko adamaden mana wuli, a b'a fɔ n ka wari, n ka wari. A ko hal laka min malika illa ma akalta fa afnayta. A ko yala i ka wari la, mun b'i yala n'i ye min dun k'o ban? Aw labista fa ablayta, walima i ye fini min don i kan na, n'o kɔrɔla, n'i y'o bɔ k'o lafili. Aw tasaddaqta fa abqayta, walima i ye fɛn min saraka k'o bila i ɲɛ, walima i ye fɛn min to i kɔfɛ. Ni tiɲɛtadenw ye ɲuman k'a la, o baraji bɛ d'u ma. N'u ye juguman kɛ, e salen kɔ, o bɛ taa yankata den kan, bari e de kɛra sababu ye ka wari in fara ɲɔgɔn kan ka bila u ɲɛ, n'u ye Ala kuta kɛ n'a ye. Ma o de bɛ min bɛ Ala ni adamaden cɛ, ni wagati min sera, i bɛ wagati min kɔnɔ don min, a k'o musaka d'i ma. N'i mago jɔra fɛn na sisan, o ka nɔgɔ i ye sisan. N'i dun bɛ la hawla wala quwwata illa billahi, n'i bɛ to k'a kɛmɛ kɛmɛ kɛ, aliyyil azimi fara a kan, o fana bɛ yen, o ni nin tɛ cogo tɛ kelen ye. N'i ye hadisa min ye cogo min, i b'a fɔ mɔgɔw ye ka da o cogo de la. Nin ko ko kira ko n'i bɛ nin kɛ siɲɛ saba, siɲɛ 100 don o don, la hawla wala quwwata illa billah, don o don, a ko fantanya min bɛ adamaden ni Ala cɛ tiɲɛ, o t'i sɔrɔ fiyewu. Fantanya min bɛ adamaden ni Ala cɛ tiɲɛ, i ka i bɛ surafana min dun, o ka bɛ fɛ, i ka dɛsɛ k'o sɔrɔ. I b'i yɛrɛ sutura ni fini min ye, i ka dɛsɛ k'o sɔrɔ. Ni ne ye fantanya min bɛ adamaden ni Ala cɛ tiɲɛ, n'o tɛ miliyɔn tɛ jɔn ni Ala cɛ o, adamaden ni Ala cɛ o, min bɛ Ala ni adamadenw cɛ, ni don min sera, a k'o balo d'i ma, a k'o wasa d'i ma. Ala kira ye min fɔ, a ko adamaden mana wuli, a b'a fɔ n ka wari, n ka wari. A ko hal laka min malika illa ma akalta fa afnayta. A ko yala i ka wari la, mun b'i yala n'i ye min dun k'o ban? Aw labista fa ablayta, walima i ye fini min don i kan na, n'o kɔrɔla, n'i y'o bɔ k'o lafili. Aw saraka k'o bila i ɲɛ, walima i ye fɛn min to i kɔfɛ. Ni tiɲɛtadenw ye ɲuman k'a la, o baraji bɛ d'u ma. N'u ye juguman kɛ, e salen kɔ, o bɛ taa yankata den kan, bari e de kɛra sababu ye ka wari in fara ɲɔgɔn kan ka bila u ɲɛ, n'u ye Ala kuta kɛ n'a ye. Ma o de bɛ min bɛ Ala ni adamaden cɛ, ni wagati min sera, i bɛ wagati min kɔnɔ don min, a k'o musaka d'i ma. N'i mago jɔra fɛn na sisan, o ka nɔgɔ i ye sisan. N'i dun bɛ la hawla wala quwwata illa billahi, n'i bɛ to k'a kɛmɛ kɛmɛ kɛ, e mago bɛ se fɛn min ma don min, n'o tɛ Ala kuta ko ye, Ala b'o nɔgɔya i ye. Ala m'an bɛnna sababa ma. Ni hadisa in, rawahu Ibn Abi Dunya, sa wala hadisa wala fila ba kitab batigi dɔ bɛ yen ko Abi Dunya, o de ye nin hadisa in nati. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Ala ma jɛnna ka bɔ a ma, a ko Ala kira ko, Ala ma kisi ni nɛɛma jidira a ma, man qala kulla yawmin wa layla la ilaha illa Allah al-malik al-haqq al-mubin, ni mama don o don i ko la ilaha illa Allah al-malik al-haqq al-mubin, la ilaha illa Allah al-malik, Sayyidina Ali de ko ten, mi'ata marra, siɲɛ 100, kana lahu amana min al-faqri wa unsan min wahshati al-qabri واستفتح به باب الغنى واستقرع به باب الجنة. ذكره عبد الحق في كتاب الطب النبوي. Ko maa ma n'i bɛ to k'a fɔ la ilaha illallah al-malik al-haqq al-mubin siɲɛ 100, a bɛ k'i ye hakililasigi ye fantanya la. Kelen, kaburu ɲɛnɛfin, a bɛ kɛ ɲɛnɛfin bɔbaga ye k'i to kaburu kɔnɔ, a b'i ɲɛnɛfin bɔ. Fila, nafolotigiya da, i y'o dayɛlɛli ɲini ka ban, a bɛ komi i y'o kile sɔrɔ ka don o la ka dayɛlɛ, i bɛna don a kɔnɔ. Saba, a naani na, wastaqra bihi babal janna, aljinɛ bonda, i bɛ k'o kɔngɔ a to tɔrɔ sa, o ka dayɛlɛ i ka don yen. Sayyidina Ali ko ko kira ko ten ko nin fɛn naani bɛ la ilaha illallah al-malik al-haqq al-mubin siɲɛ 100 la, la ilaha illallah al-malik al-haqq al-mubin, n'i y'a fɔ, o ye garantie dili ma fantanya min b'i ni Ala cɛ tiɲɛ don o don dɛ. O tɛmɛnen kɔ, a b'i hakili la, a b'i i ɲɛnajɛ ka bɔ kaburu ɲɛnafin na, parce que wajibi y'o ye. Don dɔ bɛ sa, dɔ bɛ t'i don. N'i donna tuma min, ɲɛnafin min b'i sɔrɔ yen, i ɲɛnafin bɔbaga ye la ilaha illallah al-malik al-haqq al-mubin. N bɛ ka nin min fɔ, a bɛɛ ye Ala kelen pe de tɔgɔ n'a mankutu ye. La ilaha, maa wɛrɛ tɛ. Illallahu, fo n'a kɛra Alahu taala ye, n'o ye kamanagan masa ye, alimaliku, ale de ye masakɛ ye, alihaqu, ale de ye tiɲɛ ye, alimubinu, tiɲɛ min kɛra bangebaga ye. Ala ka masaya dalen bɛ kɛnɛ kan, wa ni fɛn min dogolen don, ale de b'a yira i la kɛnɛ kan. Siɲɛ 100 su ni tile, kulla yawmin wa laylatin, a y'a fɔ ka d'a kan, man qala kulla yawmin wa layla, don o don ani su o su. Sɔgɔma nin 100 kɔni tɛ fɔ ye, parce que ça ne prend pas 10 minutes. A b'o cogo la fitiri ni safo cɛ, i b'a k'o kɔnɔ. Safo selilen kɔ, i bɛ dugawu min kɛ sani i ka wuli ka safi witiri kɛ, i b'a k'o kɔnɔ. Walima n'i deli bɛ dugutilama wuli la, i bɛ wuli k'i ka nafila minnu seli, i mana i ka nafila seli ka tila, i bɛ dugawu kɛ, i b'a a k'o kɔnɔ. Parce que Ala ko kira ma, a ko fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atraf an-nahar la'allaka tarda. Sabali, diinɛ juguw bɛ fɛn min fɔ, sabali a kɔrɔ. I ka subahanalayi kɛ ala ma yaquluna. Sabali, diinɛ juguw bɛ kuma min fɔ, sabali o kɔrɔ. Wasabbih, i ka subahanalayi kɛ bihamdi rabbika, n'i ma tanu ye, qabla tulu'i shamsi, ka kɔn tile bɔli ɲɛ, wa qabla ghurubiha, ani ka kɔn tile binni ɲɛ, ka kɔn tile bɔli ni tile binni ɲɛ, subahanalayi kɛ Ala ye. I ka faamu, sabbih, i ka subahanalayi kɛ ani su lɛriw fɛ, wa atrafa nahar, ani tile nungun, la'allaka dɔrɔ e tarda, Ala bɛna fɛn min d'i ma, i bɛ jɛn n'o ye. Tuma lɛriw min ye duwawu jaabi lɛriw ye, o latigɛra ka kɔn tile bɔli ye, a y'a daminɛ o la, ka kɔn tile binni ye, a y'o fɔ. Su lɛriw, tile nungun filaw, ka Ala tɔgɔ wele ninnu na, ninnu de ka di Alahu taala ye. O de kosɔn a ko maa ma, n'i ko su o su ni tile o tile, la ilaha illallah almaliku alhaqqu almubinu siɲɛ 100, hakililasigi dir'i ma, fantanya min b'i ni Ala cɛ tiɲɛ, hakililasigi dir'i ma. Kelen wa unfan, ɲɛnafin b'o, a b'o d'i ma, min wahashatil qabri, kabini kaburi ɲɛnafin na, wa fataha bihi babal ghina, pɛrɛ komi nafolotigiya da, i nan'o dayɛlɛ ni a ye, wa saqra bihi babal janna, i bɛ ka nin min fɔ, alijinɛ da, i bɛ k'o kɔngɔ n'a ye, foyi t'i n'a donni cɛ ni saya nali kɔ. Ala m'an bɛnna sawaba ma. Abdulhaqi dana ni nin ye fi kitabi tibbi annabawi. O tuma Ala kira sallallahu alaihi wasallam kun bɛ ko wɛrɛw kɛ, a kun bɛ ko wɛrɛw kɛ, a ye yamaru di n'u ye. Sisan tasuma bɛ bali ka wuli yɔrɔ la, tasuma bɛ bali ka wuli, tasuma ni tasuma mɛnɛ ye, a ko idha ra'aytum al-hariqa fakabbiru fa inna at-takbira yutfi'uhu. Ni tasuma mɛnɛ wulila, n'i ko Allahu akbar, i bɛ Allahu akbar fɔ min kɛ, n'a sɔrɔ a bɛ limaniya kan, a bɛ lasili kan, i ka Allahu akbar fɔ, a bɛ tasuma mɛnɛ faga. Ibn Qayyim ko o la, parce que ka kalanden de ye. Ibn Qayyim ko olu ani maa wɛrɛw, u ye nin kuma in kɔrɔbɔ ni ye ni tasuma mɛnna dɔrɔn, u b'a fɔ Allahu akbar. N'u y'o fɔ dɔrɔn, tasuma bɛ sa. A ko olu y'a kɔrɔbɔ fo ka jɛ.